seko dugu ni ngoro aywa école so taw ka dugu la koy seko dugu ni ngoro ni fune badde anyebe ni fune fon nunu fune kuma na ma jojo la no lu école so jo ka dugu la ni te malo yai ayu toko ta ku la konyo yoro la ubetato waso de la nyona konyo yoro la ubetato fadenya de la konyo yoro la ubetato korobatikel de la konyo yoro la ubetato nyogo buruja de la konyo yoro la ubetato yafa fadenya kele de la manden chani manden musomuru ni kramago soma ni donso kana balaba au beka ni vidéo partager chigo mbi fo parce que mbi fo muna chigo i bora kele kono kele jaranye ko jugu ne yere fana be do akele kono chigo anga nani kele imblade anga na blade funew segu dugu ni ngoro funew mi e akwa dugu la école sauté ah non kabakodu comment c'est que Mali fune ba bebi se ka bo segu dugu ni ngoro ko école sauté segu dugu ni ngoro no te se ka ko nafra école sauté segu dugu ni ngoro école sombe segu dugu ni ngoro classe saba o classe saba o fana e bogoso yi o bogoso nunu yo fama finetiri tout la kontu la école don sigile biriki yere clanche gongone no ukuna école don iba fo ko nchori wo no o se ka ke segu dugu ni ngoro kodi donc Niki ba kuma fa ubina mune foku magote école la be mago be école la ye billahi ne bala ko te soku dugu ni ngoro a école so 4e année té ya fa 3e année té 5e té 6e té foité école soni kata boko soni sabajo makarito ka soden sabajo makarto funau kumana ma jol la no lui école so jo kwa dugula funau kumana ma jol la no lui suku jo kwa dugula nunu funau kumana ma jol la no lui kwa dugu siragla nunu kuela ma jol la no lu tagamala nunu kuela ma jol la no lui bendo kalana nunu ye mago munye faso kono donc faso be se ka mune kuye ku u fana la dusu faso be se ka mune funyina ku hakili jigu yere la faso be se ka mune funyina sheba be fando yigi ka fli akro mais sheba ma nyine oko parce que là niye nunu yere ka duguta ka laje ka ta foko école so te classe saba o classe o e bogoso ye o bogoso konto la o bogoso luma peinture o bogoso dato la o tableau ni o tableau ye ko dugumala laje o ma cimenté classe den saba ni fune nunu nga dugula akabo hakilima nunu kanumbaga be se ka dokotoroso jo nunu jatiku be se ka dokotoroso jo funeu na soro la ko ni fune be kume shuga dugu de la sisan kuma soro ka foko dugu taranye deni fune be ku yele manonu ko dugu la sisan kuma so école so be se ku dugu ni ngoro mune be ni yu natoy utina ni konyote utina ni banike yoro fana ubetato waso de la nyona konyo yoro la ubetato waso de la nyona konyo yoro la ubetato fadenya de la konyo yoro la ubetato korobatikel de la konyo yoro la ubetato nyogo buruja de la konyo yoro la ubetato yafa fadenya kele de la est-ce la au be dugu kelenye au be bora ma kelena funeke che saba ani fune muso kele au yo lu dewni yo fama donc akera trop akai au be munye to ka duguye aka nyawo yere ka duguye ni yere te maloyai ni te maloyai ayu to ta ku laje ni ti maloyai joni be se ka fo ko yo fama wa Modibo Keita ka funeke ya fama obora dugumuna Musa Traoré ka funeke obora dugumina Modibo Keita o ka funeke obora dugumina o to dwe ba Jaki Kamara Musa Traoré ka funeke o bodugu ya fama mfa Kamara yo fama wa fune jigi Kamara o bodugula fune banyini Kamara o bodugula fune seba Kamara o bodugula fune mame bleni o bodugula fune ba santigi o bodugula fune Modibo Koroba dafeje o bodugula fune Bala Kamara o bodugula fune Baba Nyami o bodugula fune Madu Kamara yafa makwateka funeke o bodugula fune Modibo o bodugula fune Marifatigi o bodugula mais o bisaka ke todi école show fomu do warte teme abe julli bodi ha abe julli bo abe ni jon ga dakuru nya kelembo billahi awbe mobili mun kono mfon kanake
mokeu akili kana ye me aw be mobili mun kono bibi na Bamako aw be so mun kono bibi na Bamako aw be ma mun ko bibi na Bamako aw ni alache aw do mobili aw kelengele na be aw do mobili o tise ka école so jo aw ka dugula aw jatiku tise ka école so jo aw ka dugula aw jatiku tise ka aw dondo kalana aw ni mona do bi parce que aw ma kala aw ni dimi no bi parce que aw ma kala aw fama wa parce que aw ma kala donc aya deun laje doni mumbe aw la now yo di aw deuma aw keleno ka teme aw flona parce que aw ma kala ni aw ye kala ni aw deun now ko doni do aw deun kuna ka bibi na dien tabolo no ye nanzara kala e ko do aw deun kuna John ni se ka aw deun da John be se ka comparer aw deuna journaliste nyuma be teme deli kala nenga journaliste nyuma be teme fune kala nenga journaliste nyuma be teme numu kala nenga journaliste nyuma be teme grange kala nenga journaliste nyuma be se ka teme mabo kala nenga journaliste nyuma be se ka teme woloso kala nenga ako jate mine aw ko la ni dien yelemna ibe yelema ni ma yelema dien be yelema ni ni misik akabone balaba hakilima donc ayi ni vidéo in partager akata bla fune nunu poche kono ni vidéo in ka partager fune nunu muso kambe ni vidéo in ka partager u jatiku kambe ni vidéo in ka partager u mana bo estation na ukame ni vidéo in ka partager fune nunu ka ye fune nunu ka don fune nunu ka soma fune nunu ka cheta u jatiku ka cheta fune u ka cheta u ku dengwa avenir ta fune u ka cheta u ka sagu duguni gorota fune u ka cheta u ka sagu duguni goroglan fune u ka cheta u ka sagu duguni gorobla funa uka cheta uka wasodu uka duguye uka dugula uka wasodu uka duguye uka wasodi dugu donye uka ke jamana dugu fe uka ke jamana fe uka mblasira na yina wode ye fune yae ko fune uka ka ke anfue ko walasa aka ko kanje ko jelu ka kanjeli ko ka buli ani nyogonche ko numu ka kan nuwe kanga ni nekili nuwe ko granga ko granga ansena kanga na banga segi faso kono ko ka granga ansena yo fama ko woloso yo fama ko oluka wele kanaso siku ni fune badin ni beka bo dugu kilina ni amarndaw te kata misiri ba joy munkera segu dugu ngoro ni amarndaw ko misiri jote munkera segu dugu ngoro ni amarndaw ko misiri jote munkera doko fo awnyina amarndaw ala ka lahara so sumai parce que bibina ni ko kala iko ko sininya sigi ni ko kala iko ladamu ni ko kala iko serie ni ko kala ibana bandiama ni ko kala iye wawa dogoya ni ko kala iye drokuta dogoya ni ko kala iye dolomi dogoya ni ko kala donc iye valeur de fin de la fin mu no ye maranyuma mais abe mu no fe sugu dugu ni ngoro funew école sota ko dugula sego duguni ngora funew école so foi ta ko dugula classe saba makarto classe saba ya fama wa iba fo ko fo wula kolongono iba fo bursu kolongono yo fama o école soni kala kadaw dewnye kala kadaw musowe am muso ba don ko aw sengeneno parce que aw makala am muso ba don dia yele maneno parce que aw makala am muso ba don dimembe awla parce que aw makala am muso ba don aka ko nyenete ko sebe parce que aw makala dia no fe alhamdulillah ni muso yo hakili soro unyebe udenuna olubi kata école la école so funa hakili kadi école sauté funa be leçon do école sauté funa mara funa ka kalan kadi parce que là ala ye kungolo do di awma ala ma mundi mogoma ala ye hakili do di awma ala ma hakili mundi mogoma ala ye nyeta do yira awla ni dani kuma ni hakili ala mo yira bela donc aw deun aw koko fo aw be aw baneno ka kalan yira aw deuna aw baneno ka dien yelamali yira aw deuna aw baneno ka aw deun ka avenir gla aw baneno ka jamana ka dugu ka avenir gla dugu bugu ni école sauté dugu ni école sauté dugu mbe to ko fe samwa dugu ni école sauté wallahi billahi ika dugu don to ko dugu don bi ka dugu denda to ko dugu don bi ka dugu don mara to ko dugu don bi ka dugu don commandé sia wo sia ni kala mancha kono o sia ambe yoro muna bibina samwa wono ni sia kala to be takama isiaka ni sia makala to bi sia dan ni sia makala to bi sia mara ni sia makala isia be to fe ni sia makala isia be la goshi ni jama la kala isha ben nimisa na ko dugu kala ne macha aka dugu ben nimisa billahi talahi kuma to la de awere nya bala fune munu kala ne no lutika tagama fune to kanwa ka soro uf karamogo yu ye kuma la
jeli minnu kalannen no dɔɔni anw m'olu tagamatɔ ye jeliw kan wa garanga minnu kalannen no dɔɔni olu tɛ ka tagama garangeden tɔw kan wa donc o de do donc bi na diɲɛ jamana kɔnɔ Afrique mande jamana o jamana kɔnɔ ni funɛkɛ mun ma kalan ni sanga b'i la i kan ka dɔn ko ni e kun kalanna du donc i den i kan ka i den ka école ko de ɲɛnabɔ an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ mun bɛ se ko aw se ye nin n'i ka mobili tɛmɛtɔ don Segu Duguni kɔrɔ a kɛra i bɛ ka taa Marakala o i bɛ ka taa Ɲɔrɔn o n'i se ye mun ye a di dɔ ma dugu da la ko k'a di alimami ma ko a k'a bila ye ko dɔw ko ni mun se ye mun ye Segu Duguni kɔrɔ ko ekɔliso jɔli la n'i yɛrɛ bɛ Segu Duguni kɔrɔ i kɛra funɛ ye i y'a faamu i kɛra funɛ ye i kɛra siya wɛrɛ ye i kɛra Jokarama i kɛra siya wɛrɛ ye anw fɛ yen Manden n tɛ alimami dɔn mɛ anw fɛ yen alimamiya ye danaya ye ko dɔw ye kumana k'u bɛna ekɔliso jɔ Segu Duguni kɔrɔ ko ni mun se ye mun ye ko k'o bila ye ko e se filɛ nin i b'a di dugutigi ma soit i b'a di alimami ma an b'a sɔrɔ yen nɔ anw ta bɛ na ni mun bɛ se k'i se ye dɛrɛmɛ ye i se ye 20 ye i se ye 10 ye i se ye 100 ye CFA la euro la dollar la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ekɔliso jɔ Segu Duguni kɔrɔ an t'a jɔ Segu Duguni kɔrɔkaw ye funɛ ninnu ye an t'a jɔ i y'a faamuya wa dugutigi ye an t'a jɔ alimami ye an bɛna Segu Duguni kɔrɔ an bɛna ekɔliso jɔ Segu Duguni kɔrɔ ekɔliso ɲɛnama Segu Duguni kɔrɔ an bɛ ekɔliso jɔ k'a bili ka finɛtiri k'a la ka kon k'a la ka dugumala k'a simante k'a d'u ma parce que n'anw y'o kɛ an b'a kɛ Segu Duguni kɔrɔkaw ye an y'a kɛ an yɛrɛ ye n'anw y'o kɛ an y'a kɛ an danbe ye n'an y'a kɛ an y'a kɛ an siya ye n'an y'a kɛ an y'a kɛ an ka kɔrɔlen n'an y'a kɛ an y'a kɛ an danbe de ye an b'a kɛ parce que ni funɛya tununa don dɔ an danbe bɛ tunu ni jeliya tununa don dɔ an danbe bɛ tunu ni numuya tununa don dɔ an danbe bɛ tunu ni garankɛya tununa don dɔ an danbe bɛ tunu ni gesereya tununa an danbe bɛ tunu ni maabɔya tununa an danbe bɛ tunu ni wɔlɔsɔya tununa an danbe bɛ tunu donc mɔgɔ b'i janto i yɛrɛ danbe la nin y'a tunubaliya ye fɔlɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ anw ka kow bɛɛ yɛlɛma cogo la donc funɛw mɔdenw an b'olu de pousser u ka taa école la funɛw yɛrɛ an b'u pousser de u ka écoliso jɔ u ka dugu la funɛw anw yɛrɛ b'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka écoliso jɔ funɛw ka dugu la parce que la Segu Duguni kɔrɔkaw ayiwa écoliso t'aw ka dugu la koyi Segu Duguni kɔrɔ funɛw ni funɛ baden an ɲɛ bɛ ni funɛ in fɛn o fɛn na n y'a fɔ wa n bɛ segin a kan nin ye côté gauche ye aw bɛɛ k'aw bolo fara ɲɔgɔn kan aw ka ci siko ma ni minnu yɛrɛ bɛ se k'a ci mɔgɔ ma an bɛ wari sɔrɔ cogo o cogo pour que an bɛ ekɔliso jɔ Segu Duguni kɔrɔ k'a di an denw ma walasa an ka funɛya bɛ sinsin parce que n'u ma kalan u tɛ se ka don technologie la n'u ma kalan i y'a faamuya u ka idée diɲɛ bɛ taa k'a to n'u ma kalan funɛya bɛ to kɔ donc o tɛ kɛ anw ɲɛna u denw ka anw mɔdenw ka siniɲɛsigi anw b'a kɛ u place la parce que olu u gɛrɛla faama bɛɛ la u gɛrɛla milliardaire bɛɛ la u gɛrɛla miliyɔntigi bɛɛ la u gɛrɛla milliardaire tigi mun na misiri bɛ yen ekɔliso b'a bɛɛ ka dugu la u tugura président fɛn fɛn kɔ ekɔliso b'a bɛɛ ka dugu la u tugura ministre fɛn fɛn kɔ président i y'a faamuya wa ekɔliso b'a bɛɛ ka dugu la u tugura jeli fɛn fɛn kɔ ekɔliso b'a jeli bɛɛ ka dugu la i y'a faamuya a jeli den bɛɛ bɛ taa ekɔli la mais o funɛ ninnu yɛrɛ de tɛ taa u ka dugu bɛɛ i y'a faamuya wa n'o ye Segu Duguni kɔrɔ ye ekɔliso tɛ yen i y'a fɔ kilasi den 3 de bɛ soden 3 kilasi den 3 finɛtiri t'a la aw bɛna tila k'a ye Sigo ala k'an to ɲɔgɔn ye Sigo faso bɛ jɔ tan de Sigo i taabolo ka ɲi halisa an k'an bolo fila di ɲɔgɔn ma i m'a ye ba jara kule la ko Sigo ala ka barika d'u la Sigo ala ka barika d'u la Sigo halisa ala ka barika d'u la n terikɛ